an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn fɔɲɛna cogo min na min ye SOMAGEP maaw ye an n'olu de bɛna masala pep ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ baara kɛ cogo di ji ale tilali baara bɛ kɛ cogo di ale ni ji yɛrɛ labɛnni baara bɛ kɛ cogo min na maa fila olu bɛ an bolokɔrɔ bi tilegan in na maa fɔlɔ o ye Mamadu Danbele filanan o ye Ibrahima Gindo ye ale directeur de distribution an mago b'ale yɛrɛ de la kosɛbɛ maa minnu ye welewelemaw bila an ma nin waati laban ninnu na jiko gɛlɛya la an bɛ se k'a fɔ u bɛ se k'u tulo kɛrɛwɔ sigi yaasa cogo la ka se ka ɲɛfɔli kɛ maliden cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna na bisimila Ibrahima Gindo i ni tile i nana an ka kɛnɛ kɔnɔ a diyara ye Danbele a ka d'an ye fɔlɔ i k'a fɔ an ɲɛna SOMAGEP yɛrɛ ye mun ye aw ka baara bɛnnen don mun ma d'accord o diyara n ye yanni n ka i ka kuma jaabi an bɛ maliyɛn fɛ minnu n'u bɛ gɛlɛya dɔɔnin na ka ji sɔrɔ ka u mago ɲɛ a la donc an bɛ autorités fana fo autorités minnu bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ pour que maliyɛn déjà yan'anw ka ji dilan ka tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ société wɛrɛw bɛ yen ni an n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ man de l'eau potable olu fana ka dɔyɔrɔ ye min ye olu de bɛ ouvrage belebelew dilan ji dilayɔrɔw ani ka tuyau baw da pour que an bɛ se ka ji ɲɔgɔn cɛ donc o tɛmɛnen kɔ anw de bɛ ji kɔni dilan k'a di mɔgɔw ma n'an y'a dilan an bɛ a saniya ɲɔgɔn ba don an b'a o kun fana dɔn parce que activité caman bɛ kɛ baji in na an yɛrɛ ye kɛlɛ caman k'a la n'o ye donc caman bɛ bɔ sanu baara sira fɛ donc o fana nana ni ji nɔgɔliba ye donc ni ji nɔgɔra donc an fana b'a a bɛɛ sisan n'o ye kabala ye kabala bɛ se ka 1,288,000 litres ale bɛ se k'o bɔ n'o bɔra yen Jikɔrɔni Para station dɔ fana bɛ yen ale bi na an bɛ min bɔ ale la ale ye 1,440,000 litres an b'o b'o la station compacte dɔ bɛ Kalabanbugu o ye bɛ 1,2 litres 1,2 o b'o de bɔ dɔ b'an bolo Maɲanbugu o fana bɛ 1,2 di Misabugu o fana bɛ 1,2 di Sotiba o bɛ 24,000 litres o b'o bɔ o bɛɛ de bɛ tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ fana forage dɔw b'an bolo la tuguni n'o ye dugu dumanyanfanw ye ani Sangarebugu olu fana b'an bolo yen donc dɔw fana bɛ sen na ka kɛ actuellement olu bɛ forage 10 ɲɔgɔnna bɔ dugu kɔnɔna na ni an bɛ ko an bɛna olu fana bila mɔgɔw ka bolo kan jiko gɛlɛya sababu la donc o ye an bɛ ji min bɔra bi donc quantité min bɛ se ka bɔ bi o bɛ bɛn litre 450,000 an bɛ se k'o de bɔ tile o tile mais an ye jateminɛw fana kɛ k'a fɔ mɔgɔw mago bɛ ji min yɛrɛ la o ye fo 505,000 tile kɔnɔ tile o tile donc n'i y'o fila lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ hali bi an kan ka cɛsiri hali bi ka dɔ fara ji dilayɔrɔw kan ka dɔ fara a kan pour que mɔgɔw bɛɛ bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min na donc n'a ta bɛɛ min b'an bolo an bɛ k'o ɲini cogo bɛɛ pour que o bɛ se ka tilan mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na an b'o laɲini fana na k'o kɛ an ka ji dilayɔrɔ a n'an ye kuma minnu mɛn k'a fɔ ji yɛrɛ bɛ mankɛla yɔrɔ caman na bi na n'o ye Tabakɔrɔla ye Tabakɔrɔ Ɲamana bon an bɛ a fɔ mɔgɔw ye k'a fɔ Tabakɔrɔ Ɲamana ji bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn fɔlɔ a bɛ bɔ fɔ Kabala de ni an ye ji dilan Kabala ji bɛɛ kolonkolon ka na an ka ji dingɛ dɔw filɛ nin ye Bako Jikɔrɔni ji bɛ na yen de fɔlɔ ni ji bɔra yen ji bɛ bɔ o bassin ninnu de kɔnɔna dɔ bɛ kolonkolon ka taa Falajɛ dɔ bɛ kolonkolon ka taga Badilabugu kuru sanfɛ olu de fana bɛ tila ka tilan mais maintenant min bɛ taa fɔ Tabakɔrɔ o ji de bɛ taa fɛn Falajɛ fɔlɔ n'a sera Falajɛ machine de b'an bolo yen k'a ta k'o sama ka a fili ka taa fɔ sanfɛ an ka
bassin dɔw bɛ Utakulu o sanfɛla la o ji bɛ taga yen de donc n'a sera yen maintenant a bɛ sɔrɔ ka jigin ka tilan ka di mɔgɔw ma. ayiwa Danbele an ye faamuyali kɛ nin na komi ji tilanibaga yɛrɛ bi yan ani ji tigɛbaga n'o ye Gindo ye. Gindo n b'a dɔn k'a fɔ aw fana ka baara sigilen don kulu dɔw kɔnɔ i bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o la fɔlɔ yani an ka degun ta kinw ni kinw ani maa minnu ka laɲiniw selen don an ma yan. Ok, Kassim i ni ce i ka ɲininkali la. Je crois que n tɛna segin Danbele ye kuma minnu fɔ parce que an bɛɛ bɛ SOMAGEP de kɔnɔna na donc an ka baara ye ka distribution kɛ c'est-à-dire que ni production kɛra maintenant an ka baara ye ka jiw tilan yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc ni a y'a fɔ ko Kabala ta in ji mana bɔ Kabala ji fanba bɛɛ bɛ na Bako Jikɔrɔni mais fan dɔ bɛ taga an ka château dɔ bɛ Cɛbani ji dɔ bɛ taga yen nɔ mais n'i ye sigiyɔrɔma 100 o 100 ta a bɛ komi 98 ɲɔgɔn o bɛ na fo Bako Jikɔrɔni ni ji sera Bako Jikɔrɔni ji bɛ sɔrɔ ka tilan a tilan yɔrɔ ka ca dɔw bɛ jigin ka taga Bako Jikɔrɔni yɛrɛ directement dɔw bɛ ta pompe la parce que Bako Jikɔrɔni réservoir min bɛ yen nɔ o kɛrɛfɛla la n'i ma ji layɛlɛ sanfɛ tuguni minnu bɛ réservoir ninnu kɛrɛfɛ olu tɛ se ka ji sɔrɔ donc pompe dɔw sigilen bɛ yen nɔ ni château dɔ bɛ yen nɔ pour que ka ji di minnu bɛ château réservoir ninnu kɛrɛfɛ bon ji bɛ jigin ka taga a bɛ taga Torokɔrɔbugu ninnu bɛɛ la après ji fanba bɛ taga Falajɛ n'a nana Falajɛ dɔ bɛ taga Badilabugu donc n'a nana Falajɛ a y'a fɔ cogo min na an ka pompe caman de bɛ Falajɛ pompe 4 bɛ yen nɔ olu bɛ ji fili ka taga fɛn min ye Falajɛ Mali univers yɔrɔ ye ka taga cité Wawudu fanfɛla la ka taa 1008 logement fanfɛla la ka taa fo Sirakɔrɔ fanfɛla la pompe 2 bɛ yen nɔ kelen de bɛ marché o bɛ taga aéroport la Senu voilà mais pompe kumaba 2 bɛ yen nɔ an b'olu wele ko booster olu de bɛ ji fili ka taga an ka jibondoba dɔ filɛ nin ye jibondo 2 bɛ stade du 26 mars kɛrɛfɛ o b'u wele ko Utakuluni donc ji bɛ se yen nɔ ni ji sera yen nɔ a bɛ tilan n'a bɛ tilan fana dɔw bɛ taga Segu sira in fɛ dɔw bɛ jigin ka taa cité Yelen fanfɛla la ka tila ka taga fo o yɔrɔ dɔ wele ko Yɔrɔjanbugu a bɛ don ATT-bugu kɔnɔna na donc a bɛ tilan o cogoya la bon a ka sira kan fana dɔw bɛ taga Ɲamana ka taga Yirimajɔ côté ouest ni Yirimajɔ côté est donc o ji in bɛɛ bɛ bɔ Utakuluni na mais a bɛɛ bɛ bɔ Falajɛ station de la. aw ka ji in bɛ bɔ yɔrɔ min na ka se kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tabakɔrɔka ninnu ma est-ce que o t'a sɔrɔ ji yɛrɛ fanga banna est-ce que ji tɔ bɛ to bɛrɛ ye tilali minnu bɛ kɛ ani farafarali minnu bɛ kɛ. awɔ tilali minnu bɛ kɛ parce que n'i ye ciw yɛrɛ ta n'i ye ji bila ciw fɛ c'est-à-dire que ni ji bɛ taga dɔ bɛ bɔ a fanga la ka taga maintenant ji fana a bɛ taga yɔrɔ minnu bɛ duguma donc a bɛ taga yen nɔ de préférence awɔ a b'o sira ta bon donc yɔrɔ minnu ka jan o ni yɔrɔ minnu bɛ sanfɛla la kosɛbɛ donc yen yɔrɔw ka gɛlɛn dɔɔnin nka n bɛ fɛ ka min fɔ fana degun fana bɛ an kan Falajɛ yɔrɔ in na degun b'an kan o degun ye min ye c'est-à-dire que groupe b'an bolo yen nɔ groupe min b'an bolo ni courant tɛ yen nɔ an bɛ groupe bila en marche maintenant ni courant bɛ yen nɔ n ye min fɔ fɛn min ye Tabakɔrɔta ye. donc courant bɛ don ji fana tilali la mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. courant jɔyɔrɔba b'a la parce que ni courant bɛ yen nɔ Falajɛ an bɛ se ka booster 2 bila en marche booster 2 ninnu u bɛ ji min bɔ u bɛ taa litiri
litri million saba kelen kɔnɔ million saba kelen kɔnɔ mais ni kelen de don o bɛ litri million kelen ani 800 ɲɔgɔn de bɔ donc ni courant fana bɛ yen nɔ tuma dɔw la n'a tension man ɲi bon o tɛ an permettre ka pompe bila ka pompe fila bila marché la groupe fanga tɛ se olu kɔrɔ a tɛ s'a kɔrɔ donc ni tension man ɲi donc groupe fana min bɛ yen nɔ groupe in tɛ se ka pompe fila ta donc ni courant taara an bɛ groupe bila a la a bɛ pompe kelen de bila en marche bon groupe ninnu fana minnu b'an bolo n'a ye heure damadamani kɛ n'a ye heure 4 ka taa heure 6 n'a y'o kɛ fo an k'a jɔ k'an k'a jɔ fo a ka refroidi an bɛ a jɔ pendant 2 heures à 3 heures du temps parce que wagati dɔ kɛra an y'a godon an ye groupe caman perdu o la voilà an ye groupe caman perdu o la donc a groupe ninnu a musaka ka ca donc o de la degun b'an kan o côté la donc ni degun nana o côté la a tilanyɔrɔ la a bɛ donc gɛlɛya dɔɔni ce qui fait que yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ olu ka minnu yɔrɔ ka jan kosɛbɛ donc olu ka ji sɔrɔ man nɔgɔn yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ donc olu bɛ sanfɛ olu fana ka ji sɔrɔli ma nɔgɔn kosɛbɛ. ayiwa Damele u bɛna na ni ye fan fɛ parce que i ye kuma dɔ fɔ i ka ɲɛfɔliw kɔnɔna na o ye k'a jira k'a fɔ ji yɛrɛ aw bɛ ji min yɛrɛ sɔrɔ bi ka bɔ ba la a man ɲi yalama musaka min bɛ don o la o fana bɛ sɛgɛn dɔ degun dɔ se aw ma aw ka baara la wa parce que ji bɛɛ tɛ a bɛ n'a fɔ ji an b'a ye cogo min na ko baji fila an kɔrɔ nin ye o bɛɛ la SOMAGEP dɛsɛlen don ka ji di an ma. ka kuma diyara n ye ji filɛ nin ye ji bɛɛ saniya de ji bɛɛ bɔ ba kɔnɔ na a bɛ taa dun donc an ka daga dɔw de kɔnɔ donc n'an bɛ ka taa a kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ sama ka bɔ a la fɛn o fɛn n'a ma ɲi mɔgɔ ma adamaden ma an bɛɛ bɛɛ de bɔ a la i b'a jate yɛrɛ minɛ fɔlɔ déjà bɔgɔ yɛrɛ bɛ bɔ a la fɛn caman bɛ yen na ji wuluwulu ji ni fɛn ninnu dɔw fana bɛ surtout samiyɛ setɔ filɛ nin olu bɛɛ de bɛ taa ɲagami ji la n'an tɛna se ka ji ta ba kɔnɔ dɔrɔn komi dɔw b'a jateminɛ ten k'a bila ka taa a tɛ ko a tɛ kɛ ten parce que hali ni ji ɲɛ bilenna dɔɔni mɔgɔw bɛ kuma k'a fɔ ko an ka ji bɛ tan dɔrɔn donc anw obligé ninnu ka produit chimique caman de san parce que ni ji nɔgɔlen bɛ i bɛ pour n'a sɔrɔ n'i bɛ gramme 3 k'a la ni ji nɔgɔra i b'a doubler kuma dɔ i b'a tripler an ka laɲini tɛ o dɔwɛrɛ ye dɔrɔn pour que ji min bɛ se mɔgɔw ma a saniyani ka se mɔgɔw ma a kana bana bila mɔgɔ la donc musaka fɛn o fɛn bɛ se ka taa o sen fɛ an fana bɛ ko bɛɛ de kɛ pour que ka o ko sabati ka ji di mɔgɔw ma an ka laɲini ye min ye a caman a n'a ɲuman. ayiwa i ka kuma kɔnɔna na i ko 450 ani 5 o de ji bɛ sɔrɔ ani 50 o de ji bɛ sɔrɔ nka an mago bɛ min ye 500,000 55 tɔ ye aw bɛ ka fɛɛrɛ jumɛn siri yaasa ka se k'o sɔrɔ. bon 55 tɔ min bɛ senna nin ye n'i ye a jateminɛ an bɛ wulikajɔ ba de bɛ ka k'o la bi n'a yɛrɛ station wɛrɛ bɛ ka don SOMAPEP fɛ n y'a f'i ye o bɛ Jikɔrɔni ni Para ye o yɛrɛ ye 60 millions ye déjà mais a ma ban fɔlɔ o bɛ senna mais yan'o ka ban an tɛ se ka sigi o de y'an bila wulikajɔ la k'a fɔ ko bon an ka taga quartier lajɛ quartier minnu ni u bɛ degun la an bɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ n'an bɛ se ka donc forage segin o yɔrɔ ninnu na pour que ka olu soulager olu ka ji dɔɔni sɔrɔ hali n'a kɛra siɲɛ kelen tile kɔnɔ au moins i ka se k'i ka ji ta yanni o station min n'o bɛ senna dɔli la yan'o ka ban. ayiwa mɔgɔw b'a fɔ fana ko aw ka ji ɲɛ man ɲi ko ni robinet kɔni tigɛra ka ban kɔni ji kun fɔlɔ f'i k'i sigi k'i ɲɛma jɔ o ka tɛmɛ mun bɛ na n'o ye. bon o faamuyali n'o courant mana tigɛ sisan ni ji tigɛra ji bɛ segin a kɔ de mɔgɔ caman t'o dɔn ji tɛ da dɔn na a bɛ segin de n'a sigira fiɲɛ de bɛ don tuyau kɔnɔ parce que o y'a sɔrɔ e ka robinet dayɛlɛ fiɲɛ bɛ don ni fiɲɛ donna a kɔnɔ mɔgɔ mɛn o mɛn i ka ji ɲɛ mana jɛ cogo o cogo n'a ye san 1 san 2 kalo damadamani kɛ i b'a sɔrɔ nɔrɔnɔrɔni dɔɔni bɛ to ka kɛ tuyau kɔnɔna na mais olu tɛ fɛn tiɲɛ mɔgɔ ye i m'a faamu wa parce que an bɛ eau de javel min kɛ ji la o bɛ banakisɛ faga mais sisan ni ji courant tilala ka na dɔrɔn donc o y'a sɔrɔ fiɲɛ donna
ka tuyau kɔnɔna ja dɔɔni donc n'o kɛra ni courant nana yɔrɔ min na dɔrɔn ji bɛɛ walankata tuyau kɔnɔ yɔrɔ min na dɔrɔn ji kun fɔlɔ i b'a sɔrɔ o ɲɛ bɛɛ bilen dɔɔni mais o kɔrɔ tɛ ko ji man ɲi o tɛ Mali dɔrɔn ye dɛ o ye diɲɛ bɛɛ ye ni ji tigɛra yɔrɔ yɔrɔ n'i tilala ka n'a bila la o ye diyagoya ye o ye ji kun fɔlɔ an kɔni b'a fɔ mɔgɔw ye k'a fɔ a man ɲi o tɛ dɛ mais an b'a fɔ jama ye u k'o ji kɛ ka fɛn wɛrɛw kɛ baara wɛrɛw kɛ tâche ménagère wɛrɛw kɛ yanni k'a fɔ k'i b'o ta k'o min directement o de fana y'o ye kelen fana bɛ yen o tɛ ji couleur fanli de o bɛ se ka kɛ ko ji a bɛ kɛ komi ji ɲɛ kɛra jɛman ye ka dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko lasu bin ka ji la o ye fana ye mun ye toujours fiɲɛ kelen an b'a fɔ ko lakɛrɛji voilà lakɛrɛji o yɛrɛ jate don lakɛrɛji non mais o tɛ dɔwɛrɛ ye ni fiɲɛ donna cɛ kɔnɔna sisan fiɲɛ ni ji de bɛ ɲagami ɲɔgɔn na ni fiɲɛ ni ji ɲagamina ɲɔgɔn na u bɛ ɲɛ jɛman de n'i ye tuyau dayɛlɛ dɔrɔn i b'a fiɲɛ bɛɛ bɛ bɔ ji la i ka ji bɛ kɛ i ka normal fiɲɛ de bɛ don a la voilà fiɲɛ de bɛ ɲagami ji la muso dɔ fana ko a ma k'ale y'a ka robinet kɛ cogo cogo n'a y'a dayɛlɛ ko siɲɛ 100 nɔgɔ bɛ bɔ a la siɲɛ 100 bon o fana ye min ye i b'o fana dɔn wa parce que sisan ni e y'i ka i yɛrɛ bɛ se k'o kɛ hali i ka so ni ji fɛnna sisan an ka kɛ sisan e ma robinet dayɛlɛ su bɛɛ n'i nana sɔgɔmada fɛ yɔrɔ min na dɔrɔn k'i ka robinet kun fɔlɔ ta k'a dayɛlɛ i b'a sɔrɔ bilenmanin dɔ bɛ bɔ o fana ye mun ye parce que tuyau kɔnɔna na e bɛ ji min bɛ tuyau kɔnɔna na ji fana ye tɛ fɛn lankolon ye o ji ni tuyau fana de bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ i m'a fɔ mun wa u ka kuma ɲɔgɔnya la maintenant a bɛ se ka donc uru fitinin kɛ i ka tuyau kɔnɔna nin na donc ni e mɛnna k'a fɔ ko su bɛɛ e ma robinet dayɛlɛ n'i nana i bɛna kun fɔlɔ min dayɛlɛ i b'a sɔrɔ parce que tuyau ye nɛgɛ donc i b'o bilenmanin yɔrɔ ye o la toujours an b'a fɔ mɔgɔw ye parce que mɔgɔw an b'a jateminɛ k'a fɔ n'a fɔra ko l'eau est potable o kɔrɔ ye ko donc voilà incolore inodore donc voilà mais o bilenmanin ninnu o tɛ k'a fɔ ko ji tɛ se ka min mais n'i y'a dɔn ko i bɛ ka fɛn i b'o kɛ baara wɛrɛ ye an b'o de fɔ mɔgɔw ye an b'o de recommander mɔgɔw ye k'a fɔ i bɛ o kɛ ka baara wɛrɛ kɛ donc ka segin k'a dayɛlɛ ka ji ta o y'a sɔrɔ courant in nana min tun bɛ en contact parce que tuyau ninnu na an b'a fɔ n ko wulikajɔ tuyau lama nɛgɛlama ye min bɛ yen nɔ o de ni ji bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ ayiwa voilà Danbele an b'an ɲɛsin Gino ma sa Ibrahim Gino i da sera yɔrɔ dɔw ma i ka kuma kɔnɔna na o ye yɔrɔ minnu bɛ yen bi ni kin gɛlɛya b'o la ni yɔrɔ ta ka jugu kosɛbɛ o ye Ɲamana Tabakɔrɔ ye waati dɔ la ATT-bugu musow kun nana yan siɲɛ caman nka olu ko bi ko a ka fisa dɔɔni Tabakɔrɔ problème yɛrɛ ye jumɛn de ye gɛlɛya jumɛn de bɛ Tabakɔrɔ ni musow tɛ se ka ji mɔgɔ si tɛ se ka ji sɔrɔ sunkalo bɛɛ u ma ji sɔrɔ bon n'i ye min fɔ o kelen don problème ye min ye kabini an ka source an ka sous station min bɛ Falajɛ donc ni difficulté b'an na yen nɔ donc o b'a to an tɛ se ka ji quantité caman envoyer ka taga Tabakɔrɔ fanfɛla la donc ni ji quantité ma caya donc a bɛ kɛ sanfɛ dɔɔni olu ka jiko bɛ gɛlɛya parce que ni jiko gɛlɛyara dɔrɔn aw kinw bɛ sigi tuma min na o ma u sara aw la k'a fɔ k'o bɛna kɛ kin ye wa parce que n'o bɛ kɛ aw fana kan ka fɛɛrɛ tigɛ yaasa ji ka se ka se sanfɛ anw bɛ Badabugu kulu sanfɛ an bɛ ji sɔrɔ ninnu ka tɛ kulu sanfɛ Gino awɔ c'est vrai u tɛ kulu sanfɛ nka mais n y'a f'i ye cogo min na ji fana n'a bɛ taga dɔ bɛ bɔ a fanga la ka taga donc sira kan ji bɛ ta mɔgɔw bɛ ji ta donc tant que ni mɔgɔ minnu bɛ dugu ma tant que n'olu ka jiko mɔgɔ bɛ yen nɔ minnu bɛ sanfɛ olu ka ji sɔrɔli ka gɛlɛn donc ji bɛ fɔlɔ mɔgɔ fɔlɔ minnu na tɛmɛ sira fɛ a fanga bɛ dɔgɔya ka taa se fo a fanga bɛ dɔgɔya ka taga donc n'o kɛra o cogoya la a bɛ gɛlɛya minnu yɔrɔ ka jan nka o bɛɛ la an bɛ baara dɔw kɛ an b'a fɔ ko manœuvre de vanne parce que an b'a jateminɛ pour que bɛɛ ka se ka ji dɔɔni sɔrɔ donc o ye vanne o ye équipement dɔ ye min bɛ tuyau ninnu kan c'est à dire que an b'a datugu k'a dayɛlɛ pour que an bɛ se ka ji la diriger fan dɔw fɛ an b'o fana kɛ pour que mɔgɔ dɔw ka se ka lafiya bon donc mais o bɛɛ la
ni ji tɛ ni quantité tɛ bɔli kɛ donc a bɛ na ni toujours degun ye en fait an ka client ma donc kɔnɔna na an kɔni b'a ɲini client fɛ an bɛ yafa ɲini u fɛ vraiment an yɛrɛ b'a dɔn ni ji tɛ yen a ka gɛlɛn parce que a degun ka bon kosɛbɛ. mun b'a yira k'a fɔ a tɛ degun donda la mun b'o kɔfɛ olu t'a sɔrɔ yɛrɛ mun bɛ na n'o ye. awɔ n ye min aw dun bɛɛ bɛ kin kelen kɔnɔ. awɔ c'est ça an y'o de fɔ c'est à dire que minnu bɛ donda la donc parce que ni ji bɔra uta kuluni na ji bɛ na se yen yɔrɔ de la fɔlɔ donc olu bɛ se ka ji sɔrɔ mais hali n'i taara ɲɛfɛ dɔɔni i bɛ taa sɔrɔ n'i yɛlɛla sanfɛ dɔɔni olu ka jiko ka gɛlɛn ou bien minnu bɛ fo yɔrɔ jan jalakɔrɔbugu ninnu ni cɛkɛna ninnu bon olu fana ka jiko ka gɛlɛn dɔɔni parce que ni i ma vanne fana datugu c'est à dire que ji fanba bɛ taga yen nɔ donc an bɛ vanne datugu pour que ji ka se ka yɛlɛ dɔɔni pour que mɔgɔw se ka ji dɔɔni sɔrɔ a kɔsa in na an ye jateminɛ fana kɛ c'est à dire que réseau in fana bɛ cogo min na an b'a jateminɛ an bɛ investigation kɛ amélioration fɛn fɛn bɛ se ka kɛ an b'o kɛ kɔsa in na an yɛrɛ ye jateminɛ kɛ yɔrɔ dɔ la an ye amélioration dɔ kɛ yen nɔ ni o bɛ logement 2052 an ye en fait ji boli cogo an bɛ min wele ko reconfiguration du réseau donc an y'o yɛlɛma dɔɔni donc o kɛra voilà o tilacogo voilà an y'o to ɲɔgɔnna kɛ tabakɔrɔ fana o ye tabakɔrɔ de ye an y'o kɛ tabakɔrɔ de donc an y'o kɛ o kɔfɛ an ye dɔwɛrɛ kɛ min bɛ taga ka ɲɛsin zone de sapeur pompier fanfɛla la donc hakili la tile filanin na an bɛ ka résultat kɔni sɔrɔ bon même si c'est pas totalement satisfaisant an kɔni bɛ ka résultat dɔɔni sɔrɔ donc an b'a kan. ayiwa Gilo e ko ko olu yɔrɔ ka jan Ɲamakɔrɔ kuranin ninnu o ka problème ye jumɛn ye olu kɔni man jan kabala la dɛ. awɔ Ɲamakɔrɔ kuranin ale n y'a f'i ye cogo min na en fait château dɔ bɛ Cɛbani ciw dɔ bɛ yen nɔ donc o château in o de bɛ Ɲamakɔrɔ kuranin mɔgɔw alimenter ka n'i y'o fana jateminɛ an ye ciw dɔ de da ka bɔ château in yɔrɔ la o ciw in bɛ na fo an ka station dɔ bɛ yen an bɛ min wele ko zone aéroportière forage de kan an ka jateminɛ na forage ninnu a caman ji dɔgɔyara kosɛbɛ donc pour que ka voilà tilema sera pour que ka o yɔrɔ renforcer an ye fɛngɛ kɛ an ye ciw da o ciw in donc o tɛmɛtɔ o de bɛ Ɲamakɔrɔ kuranin alimenter nka ji fangaba a bɛ na station fɛngɛ yɔrɔ la station de la zone aéroportière donc ka bɔ a la maintenant Ɲamakɔrɔ kuranin fana na parce que n'i ye ciw fana da il faut que ciw fana ka bonya dɔɔni donc o gɛlɛya dɔɔni bɛ o yɔrɔ la an bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ o fana na pour que ji sɔrɔ gɛlɛya kana kɛ yen yɔrɔ la quoi Ɲamakɔrɔ kuranin b'a la Guana fana b'a la voilà. n bɛ fɛ ka min faamuya Gawokaw b'a fɔ k'olu ka ji tigɛra an sɔngɔ b'a fɔ Dire b'a fɔ k'u ka ji tigɛra olu ta problème ye jumɛn ye. bon o problème ye min ye bi bi in na je crois que an bɛɛ b'a dɔn crise énergétique bɛ yen crise énergétique in. donc Gilo ne bɛ fɛ k'a faamuya sisan ni courant tɛ yen aw fɛ ka baara fana tɛ ɲɛ marabolo la kɛ. ni courant tɛ yen nɔ a bɛ an ka baara gɛlɛya an bolo a b'an ka baara gɛlɛya an bolo nka an ma sigi ten an kelen bɛ ka ɲini cogoya bɛɛ la ka groupe électrogène sigi yɔrɔw la bon a yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ même ka taa ni carburant a ma nɔgɔn fana quoi donc groupe bɛ marcher mais an bɛ obligé k'a jɔ tuma dɔw la parce que il faut que groupe ka refroidi quoi donc o de gɛlɛya bɛ yɔrɔ caman an ka centre minnu bɛ intérieur la mais même Bamako crise énergétique in a bɛ jouer an kan vraiment voilà. ayiwa an b'an ɲɛsin Mamadu Danbele ma ale ka baara bɛnnen don production ma Danbele e mana e ka kuma lamɛn a bɛ mɔgɔ ja tigɛ dɛ
parce que